يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تفسير في الله جبه أمو بفوك ولي مندو كدل على في بجمد يبينا أن بتوكلهم يا ربي على كوجابي أن سركات بوليهم أن استغفر الله فو ala ka bela jelen jabi anye kan farha ka jonyuman kan tabaw ala ko hinne nga yafakuye anga bi juma kutuba kene kan juma kutuba mi ni lada do abi wili ka se anga almami bawma u ka misri u kono ninga u ka kutuba warisire ninga soro ka sigike ka baroke ni uye ani deku mi me almami wera kan o bise ka la kali jiyama uye chugomi o kama bi ambe misri mina oye Bamako Nyamana misiri belebele ba min be na be fama ko ni maga ka misiri ame o misiri inde kono almami no ye saada dumiyaye ale la selimunun ke aka kutuba kono ange janga nyama dawfe. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Muhammadun bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الحاضرين والحاضرات. أنجلكم كتغير الله سبحانه وتعالى فكبو الشيطان تورما شيطان مينا كرام ولفيا الله سبحانه وتعالى كهننا يا ربي ألا كننا أو بلا جنب وش الشيطان أنا كدبلولا kakalanna mnana ala to barkama alami ya folo alami ballaba je hina lokole otige alami la hara hina kirangerale otige alami me hina ka jona ko onni robonya flabela jenena ya rabbi ala kan faro jonga kala tan ka barkata ka wala nyundo akan nema dandauna wal islamé jama fon islamé folikana folikami ni kishi ba kono barka ba kono hina ba kono ya rabbi ala ka kishi kanga kula ala ka barka do nga ko bela jenena ala ka hina auna naw dalen do ala ko segi yorobe aw bolo ko joli mana me chugo abina laba dali dola o dali bina laba nyingali dola mbe kuma o jonsina o fe kay bara nyumo ke kon gana foy fara ale Allah subhanahu wa ta'ala batoka fenkelena akuma ba fara fitini ka adugolen fara bangane ka kale Allah subhanahu wa ta'ala kale ya bela jene dugule masai abna hakli jigi aya warala ago waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. صدق الله العظيم. أكو أو مندون أو لكرا مندون نه ألك هنا كونو نغا سكوننا نغا جيكوننا أو مندون مغاكسر أولا منو مي أولي كويا مريا كان بارا نمو كلمة كوفو أو مغاكسر مندونا كداكا ألكرا كوت صلى الله عليه وسلم أكو العلماء الصالحين ورثة الأنبياء ako dono ba nyuma munu no lu torane alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako oluyen nabi nyuma cieta bawye oluyen nabi nyuma ka bara dafa ubolo kadaka no nyuma talen ko fe olu de bike yamariya ke baye ka wele kane ala koniye ka yamariya ke kana Allah subhanahu wa ta'ala jema ka fatanni ke ka bo Allah subhanahu wa ta'ala ka dimin kuma ana ko tal ko kelengele bela jane ako fo mande on ga soro munu me fatanni ke kabo kongo ma ako jamakulu munza o jamakulu e jamakulu kunanjera mugo sorola jamakulu muna nobi ya mariyali keni bara nyuma kelu ye ako jamakulu kunanjera
o juma kulumu ni o yamariya kamine ka bara kene o ye Allah subhanahu wa ta'ala ka tasira jelenka ako jama kulu kuna jara olu yamariya ke ba nyumon fana olu yella digal ke ba nabi nyumon ya rabbi bela ala barakona olu bela ya rabbi ala ganfara o nyumon ka anana aya labani munye ako ulaika humul muflihun o jama kulu olu mume bara ano mume ya mariake ma senge umanyina kenengele bela na ko ya ba nunu ano lame ba nyumo bara o ye ala kan fara on yorobati ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan arabu ba fo anyola ko addalu alal khair ka fa'ilihi o mume ka bara nyuma yira ni mume tugunyo ya kola ko bela jene saraka kan o bela jene sarabi bishikata jona o bi bishikata sadiqul amin alakraba sallallahu alayhi wa sallam kadaka bela jene o la digeli baye bebi ka o la digeli munke o katta sira ame ka la digeli munke o la ko bela jene kan ni rasul ta fure alakrala ya rabbi alaka an faraji makuluka arabu ba fo ako as-sa'idu man wa'iza bi ghayrihi o yemaye mamin sira ka waju ka somi soro na tanay ko yemaye mamunu kuna kadi ya rabbi alaka an faraji makuluka abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحدكم لا يسأل يوم القيامة حتى يكون فيما يسأل عنه أن يقال ما منعك أن تكره المنكر إذا رأيته نهد سمنا نكبو أبي سعيد الخدري ما على كرك سابا جولندو سابا منو يكن ينما يبلا جنك تشسر لا على كرك أي منكر أن منكر ينا ويمون يلا كولا دجلا ka olla digale kan ano baranyumo ko luke kwato ye on bi mogo ye on be saka o mine kan an seme ona ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ma o abi sa'id al-khudri ako kale amina ka bo alaga cibala alaka neman kisi jidaka kabi ka fo ko Allah subhanahu wa ta'ala bina jonyininga alkiyama don muna e fe munun ke ikanyama yakono e jomina nyininga ola kabo ikanyiningal kelengele bela ka damina balku ya dona fogana se ikanyama ya jodoma iyo ke kulumina o kilo kubare ya nyiningali na kila eyo ke kulumina ika damina na kana sallabana ko Allah subhanahu wa ta'ala abina enyininga eyo baraka chigodi e ya mariya kewa yelma e fatanni kewa odebe taniga sakika kuma nununga Allah subhanahu wa ta'ala ko nabi mama ako fazakir fa inna zikra tanfa'u al mu'minin ako Mohamed leselin ke etna fen wara fo iye fen korale munu fo ko iyo korale fen fo ngata ni ngasegi kaka abi joni nafa abi ma nafa mamu misra Allah subhanahu wa ta'ala ala kan farawo ala instant jonka ala kan anke o joni mowe ako mamina ni joni ni gala ola fo kana se e kongo ye muna e ma fatanike odon ko daluna jo Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga kadaka odo emun sirana adamaden unye emun sirana adamaden ka kuma ye ki dala ijara gele Allah subhanahu wa ta'ala la o sosole mun kera eye ko muna e ma fatanike ko nda lube jonga domina ni jon mal fatanike jomunu mandon temena oluka nabi nyumon ko fe ladigal ba wara mu menna olute ulame nabi nyumon wara wati jolike annabi nuh alayhi salam aka wati laje ay haga jolike ka kam go wele odo ko so kuma be Allah subhanahu wa ta'ala aben no kandalike ago nabi nyuma kana senge kana nyina hakli jigin nebe mo nafa mamunun sirana Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi alaka anfara o joni ni o ladil kaw kera ibn Allah subhanahu wa ta'ala kuma kan waraye qadarullah haka qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyat bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa ufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lam bima yaf'alun akunin jon ni ay wele dabla uluma munu yesosolike kan nangarlike ku kodi kabo wele kawma ako o jon sinaw uluma Allah subhanahu wa ta'ala bonya kadara la de
ko uma miri ka fo du ko le bela jene masa min bolo chomi ko kelenye ku ma miri o masa ka bonyana de uma miri ko du ko le bela jene masa min bolo chomi ko kelenye alkiyama don ko bina nyini galike aka marafeuna maraka chuko yala de ago sangolo o be melenge masa min subhanahu wa ta'ala bolo on hakli be don rasul ala chuko mi ko akiniya vafe ago saniya be masaye masa min bonyana ka bo fulani ka foma ago odona wa ufiyat kullu nafsin ubina dafali ken ni kelengele bela jene muna e ga nyana ya kera hatam kono iye bara mun ka kono anyumana juguma ko dafali be ka kelengele bela jenena wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarra sharran yara ago abina dafali ke ni kelengele beye iye nyuma min ke zara nyugonana munga mise inafo misali nu chunyoro nyumana atitunu wa hakeza o tanafana no e jugumaye ni o yerala ko misali nu danyo nyugona ko titunu ko bela janabe ala subhanahu wa ta'ala ka sebaya kono abina dafali ke iga barala odo ka sura ala subhanahu wa ta'ala abadon ibika baramge odon ko adamade bela jene shirale ko yere kan simbon be sereyale ko ka kewale kan ko Allah subhanahu wa ta'ala bina dalu jonga fana odon kama ko domina ko Allah subhanahu wa ta'ala bina jedi du kolama iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala lil insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akbaraha ako jedilen ko ni adamadenw shereyala masayara shereyala jonka ko du kolo bitla ka lakalelike odon akibarayawla o lakalelu konnana ko fo adamaden mina mingalike yelma mumedu kolo mabi to hadisu akbaraha abika kibarayaw cheri kibarayaw mingera dugola be o bange mungera shufe klebe o bange mungera klefe shube o bange adamaden yarabiki yara kun ka shere domi koni ndoyi ko misali nyonati tunana ya rabbi alaka on kunaja odon ningele nin kuma kan fora anana hadsala kaba abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu qala jaa hibr min al ahbar ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala ya muhammad inna najidu anna allah yaj'alu as-samawati ala isbu'in wal ardina ala isbu'in والشجر على إصبع والماء والثرى على إصبع وسائر الخلائق على إصبع فيقول أنا الملك فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أيها الناس إن الدنيا والله يجمعنا أكل الله دار الفناء وغرور ومصائبها تنزى كل سرور وعزيزها ذليل وكسرها كليل وحيها يموت الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. بين تشرف الله جباو. على كهينة ناكا كشيا ناكا بركة على كودين ناوكلين بلا جلما. بيه جمعة بيه دومبا ياما دلالة في. على كراكو كابو جمعة كنا جمعة ويجرم يافاي على كودين ناوما. anga kutuba lamena kofe anan sellen ko anga almamin kofe men daimen tigilai angere la ala ala era toko ani ajamu ana bora mugo mununa abina je ka o foanye ne toko sada dumia nsigele men nyamana ya
mais n yɛrɛ fa ye Musa Dumuya ye, n ba ye Kurtumu Fɔnba. n bɔra olu de la, an sigilen nin bɛ Bana, mais latigɛ ye an se yan. o kɔnɔna na n sigira o la ka sɔrɔ ka na yan sɔrɔ. o de Ala sago sago. Kurtumu Dumuya ale kɔni ale bɛ balo la, mais Musa Dumuya ale fatura, mais ale san 50 ni san 1 kɛ alimamiya fana na ka sɔrɔ k'a ka alamasɔrɔ kɛ. alhamdulillah sisan an y'a dɔn an fa Sada Dumuya a bɔra mɔgɔ minnu na a ye o fɔ an ye. alimamiya sigilen don fɛn min kan, kalan don. mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn tɛ se ka bila mɔgɔw ɲɛ k'i bɛ mɔgɔw laseli. an b'a fɛ k'a dɔn ale ka kalan a kɛra karamɔgɔ jumɛnw bolo, dugu jumɛnw fana na. n ka cɛkɔrɔba in ta ka na ye Burama kuma ma Ɲamana yan. o Ɲamana naani fana o sababu sɔrɔla n yɛrɛ dɔgɔkɛ min sigilen filɛ n kɛrɛfɛ n'o ye ale, a nan'o bila kalan na. o kalan kɔnɔna na a y'a lajɛ karamɔgɔ min bɛ Ɲamana a ka taabolo a jan n'o ye Burama kuma ye. a ye a lajɛ o la an yɛrɛ ka denbaya cɛ ka bɔ Bana ka na yɛlɛma yan nɔ k'a ka yiriforo to yen. Bana yen nɔ itare 10 an bɔlen yen nɔ ɲinan y'o san 40 ye. n'Ala ka jɛ ye an sigilen bɛ yan, mais a ma yiriforo fɛ a y'a di Ala ma k'i kɔ dɔ ka na. n'Ala ka o de y'a to n kalanna o bolo. o kalan kɔnɔna na ale n'ale fatu n ma taa kalanyɔrɔ wɛrɛ la bilen. n sigira yan siɲɛ 1. Ala ka jɛ ye. alhamdulillah alimamiya Ala ka latigɛ don, nka Ala tɛ foyi kɛ ni sababu tɛ. n b'a fɛ k'a dɔn ale ka alimamiya a daminɛna waati jumɛn, sababu jumɛn nana ni a ye? ne ka alimamiya sababu ye n ka cɛkɔrɔba de fatura 1982. o bɛna farafinsa san 1000 ani san 400 ani san 3. n ka cɛkɔrɔba fatura aranjabakalo tile 10 ka bɛn dimanche ma. ntɛnɛn tarata ne yɛrɛ sigira alimamiya na ka sababu kɛ Dirisa Kulubali ye, puisque ale y'a kanu n ka cɛkɔrɔba fatulen kɔrɔ kɔ ka tila ka n bila o nɔ na misiri nin na yan n'Ala ka jɛ ye. mais sani n ka cɛkɔrɔba sani o fana ka sigi, o y'a sɔrɔ misiri tun bɛ dugumugu bolo yan. an nana sɔrɔ misiri b'u bolo yan. minnu tun bɛ olu taara, mais Dirisa Kulubali fana cɛkɔrɔba kelen min ni an bɔlen kɔrɔ kɔ ale sɔrɔla ka na ne ka cɛkɔrɔba fana bila alimamiya na yan nɔ kura ye. wani n ka cɛkɔrɔba ka alimamiya san 50 kelen o ma kɛ yan. dɔw kɛra Bana kɔnɔ, dɔw kɛra Kanto Kungoba kɔnɔ, fo ka n'a tɔ laban kɛ yan nɔ ni Ala ka jɛ ye. Mɔdu Nimaga numéro 1 ale de y'an dɛmɛ ka misiri in jɔ. sababu min fana nana n'o ye cɛkɔrɔba kelen min ye ne sigi alimamiya na. o cɛkɔrɔba kelen den dɔ bɛ yen ko Viensa. o fana wulila ka se Mɔdu Nimaga ma k'a ɲini a fɛ Ala ka juru b'a la n'a bɛ se ka Ala ka juru sara. o cɛkɔrɔba kelen den fana n'o ye Viensa ye, cɛkɔrɔba in ye ne sigi alimamiya na. cɛkɔrɔba in den fana kɛra sababu ye ka se Nimaga fana fɛ ka na misiri jɔ dugu kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye. o misiri jɔlen 2007 février misiri baara daminɛna. 2000 août octobre kalo o tile 24 misiri dayɛlɛla ni Ala ka jɛ ye. alimami y'a dayɛlɛ n'an y'a don kama an ye misiri dayɛlɛ, an y'a bonya ta k'a di Mɔdu Nimaga yɛrɛ ma k'a fɔ ale ka mɔgɔ bila ka na dayɛlɛ. dɔgɔtɔrɔ Adamu Sangara a y'o bila a donni kama. o nana ka na juma fɔlɔ seli de ka sɔrɔ ka taa o kɛlen an sɔrɔ ka continuer n'a ye. mais o y'a sɔrɔ juma sigilen ma anw fɛ yan. an ka juma sigira san jumɛn na? an ka juma sigira 1996. juma sigira anw fɛ yan. o bɛnna farafinsa fana ma n'an b'a fɔ ko y'an ka arabu sa ye n'a bamanan jate o bɛ bɛn san 1000 ani san 400 ani san 1. an ka juma sigira ka bɛn n'o ye. o fana bɛnna aranjabakalo fana tile 10 ani tile 2 ma ni Ala ka jɛ. juma fana sɔrɔla ka bɔ fana donna ka bila bi la. o y'a sɔrɔ an bɛ misiri kɔrɔnin dɔ kɔnɔ dugumɔgɔw yɛrɛ don o jɔ. an ye juma daminɛ o kɔnɔ fo ka na se Nimaga ka misiri jɔli wagati ma. o de Ala sago Ala kira sago ni sagoya b'a la. folikan min bɛ n fɛ o ye ka aw fo k'aw barikada, ka dugu bɛɛ lajɛlen fo, ka dugutigi fo, ka dugu cɛkɔrɔbaw fo, ka musow fo, ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. denmisɛn dɔw fana bɛ an bolo yan nɔ n'u bɛ moto kɔlɔsi misiri la fi sabilillahi. n y'a dɔn a yɛrɛw ye moto ye, a ye fɛn bɛɛ lajɛlen n'i nana don garandi la i bɛ seli ka bɔ i fɛrɛ ma. denmisɛnw bɛ baara kɛ cogo min u bɛ baara kɛ kaburujo la ten. an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnya nin kɛnɛ kunna. n'i k'a mɛn ko n don nin ba ta la ɲumaga ɲuman de b'i la. olu de b'an ɲu k'an hakili latigɛ k'an hakili sigi baara nin kɔnɔ. an b'u fo k'u barikada kɛnɛ nin kan. an ka cɛkɔrɔbaw min bɛ yan n'o ye n faw ni n kɔrɔw ye n b'u fo k'u barikada. o kumana fɛ ka tila ka ayiru fo k'a yɛrɛw barikada k'a ɲini Ala fɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ jamanadenw ye, ka dugawu kɛ dugu ye, ka dugawu kɛ dugudenw ye.
me kɛrɛnkɛrɛn ka Usmani Sherifu Madani Haidara k'a fɔ k'a barikada n bɛ se k'a fɔ ne n'ale bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ bi ani sisan cɛ hakili la depuis 2005 ne n'a bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ mais a yɛrɛ t'a kalama n bɛ baara kɛ n'a ka kasɛtiw de mais sisan alhamdulillah fo an nana ka na fara ɲɔgɔn kan groupement ka siratigɛ la ka na n tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani sisan an ye layiru de ta an ɲɛ ka fɔ an t'a janfa groupement in kɔnɔna na baara kɔnɔna na hali bi o kɔnɔna de aw fana se yan an kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana Ala ka suma. Alhamdulillah, n baden tɛ shirifila lajɛbɔ an b'aw bɛɛ fo ka waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi juma kutuba an nana kɛ Bamakɔ quartier min na Ɲamana misiri belebele min bɛ yen ni bɛɛ bɛ a dɔn ni nin ma ka misiri ye, misiri bɛɛ ye Ala ta ye nka misiriw bɛ dɔn ni tɔgɔ dɔw ye. Kumana fɛ misiri ne b'a fɛ k'a dɔn dɔrɔn i b'a fɔ nin ma ka misiri an nana seli ye an ka alimamiba kɔfɛ Imam Saada Dumiya ka deli Ala fɛ juma caman bɛ Ala bolo Ala kɛ o yira an na an ka bato kɛlenw an ka sarakati bɔlenw an ka Ala yafa deliw Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an bolo a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون